Salati ɲiminen. Naam. Ka boisson min. Naam. Kado min dira an ma, o ye nin ye. Nin ye tiɲɛ ye. Nin ye foroba kado ye. Naam. N'i ko ɲamakala ma ko kalo kelen k'a kana kuma, Naam. o k'a sɔrɔ a bɛ kalo kelen kɛ k'a kun dalen to min kan, o volume ka jan. Nin ye tiɲɛ ye. Ko ɲamakala da bɛ don filiya la. Naam. Kalo kelen. Naam. O bɛ ni tiɲɛ tɛ koyi. Ah. Ɲamakala kalontigɛla de kan ka kalon bila ni sunkalo sera. Anw balo bɛ tiɲɛ na, an ye nkalon bila. Naamu, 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 nin ye tiɲɛ ye. A dabɔra n kɔ tuguni. Nkalon bɛ fɛn fila nɔfɛ. Naam. Nata ni siran. Naam. N'i ye ninnu dɔn ka tila ka nata walima ka siran ninnu kunna ka di e de kunna man di. Nin ye tiɲɛ ye. Dabɔ. Amidu Sɔ, an nana i ka so. An jɛ ye so min ye. Naam. An jɛ. Ne de y'a miliyɔn bɔ dɛ. Naam. Nka ni min bɛ i la, i y'a minɛ cogo min na, o de y'a to an ko k'an bɛɛ jɛ so. Naamu, naamu, naamu. Parce que e bɛ mɔgɔw fɛ, i b'i yɛrɛ fɛ. Nin ye tiɲɛ ye. Asan de bali wa. Wɔkisɔ tɛ yen. Ka bɔ ba kɔfɛ ka na yan. Naam. Dɔw bɛ ba kɔfɛ yan. Naam. Amidu Sɔ, anw ma na ko kɔngɔ b'an na dɛ. An ye sɛ min b'i ka so. Naam. Sɛ bɛ bɛɛ ka so. Nin ye tiɲɛ ye. Boisson bɛ bɛɛ ka so. Naam. Kuranɛ ni kɔlɔsi bɛ bɛɛ ka so. Naam. Ɔ mɛ maa bɛ wuli ka bɔ i ka so ka taa min ka so, i n'o tigi de ye kelen ye. Nin ye tiɲɛ ye. Ne ni min jɛra, Naam. n'a tɔgɔ ye ko Lalahabi Gawusu Kalilula, a bɛ dugukolo bolo. Naam. A san ni bi cɛ, Naam. ne y'a denw dɔn, n y'a musow dɔn, n y'a jɛɲɔgɔnw dɔn, n y'a teriw dɔn, n y'a balimaw dɔn. Min kan ka bila, n y'o bila. Min kan ka to n bolo, n y'o to n bolo. Naamu, naamu, naamu. Cɛ caman sara ka sinzan tu i kɔ. Ah. I salen kɔfɛ, sinzan farila. Denjugu dɔw ye sinzan kogo ta k'u tu. Ah. Naamu, naamu. Bɛɛ ma k'a fa kɔ ye. Naamu, naamu. Dɔ kɛra fa kɔ jugu ye. Naamu. Dɔ kɛra fa kɔ nin ye. Naamu. N'i fa jɛɲɔgɔn kɛra i fa ye, Naam. i fa ko nin ye. Naam. Mɛ n'i fa sara, Naam. i fa teriw, Naam. i fa jɛɲɔgɔnw, Naam. n'olu kɛra i fa den ye, Naam. n'olu kɛra i jugu ye, Naam. n'olu kɛra i disidaɲɔgɔn ye, Naam. n'olu kɛra i tiɲɛnikɛɲɔgɔn ye dɔrɔn, i kɛra i fa kɔ jugu ye. Naamu, naamu, naamu. Funɛ marifatigi mankan de don. N'i y'a kɛ, nimisa bɛ fɛn bɛɛ la fo ɲɛ k'aw sɔrɔ. Ah. Ne de bɛ ŋɔni bɔ i sen na sa. Naamu, naamu, naamu. Min na, e b'a dɔn wa? Ah. Ne ma na dɛ. Ah. Naamu. Ne ma bɔ village la ka na yan koyi. Naamu. Ne wolola Bamakɔ yan de. Ah. Ka mɔ yan de. Naamu. Ka ekɔli kɛ yan de. Naamu. Hamidu Sɔ! I fa ye den sɔrɔ. Naamu. Nka i ba ye den cɛmannin sɔrɔ. Naamu. Cɛmannin yɛrɛ yɛrɛ. I b'a kɔrɔ dɔn. Ah. Cɛmannin. Naamu. A kalama. Naamu. N ti taa. Naamu. A sumani. Naamu. N ti taa. Naamu. N b'a bilenman ye. Naamu. Ka finman ye. Naamu. Ka jɛman ye. Naamu. K'a bɛɛ lajɛlen ye. Naamu. K'a bɛɛ kun. Naamu. Ka tigɛ mɔgɔw la. Naamu. K'u mara a kan. Naamu. Ka da mɔgɔw la. Naamu. Ka jɛ k'u fɛ. Naamu. K'a dɔn man di karisa ye. Naamu. Ka hɛrɛ k'a ye. Naamu. K'a dɔn ne bɛ karisa fɛ. Naamu. Ka hɛrɛ k'a ye. Naamu. K'a bɛɛ mɛn. Naamu. K'a bɛɛ kun. Naamu. Ka hakili kɛ ka baara kɛ. Ka Naamu. dusu bila. Naamu. Ka dusu kɛ nanbara ye. Ka Naamu. hakili de kɛ sentigi ye. Ka hakili latagama. Fulakɛ min y'a sen fila da hakili ma, n'a hakili de bɛ tagama, ne ka b'o de ma. A y'i lamɛn. Seyidu Sɔ kɔni, fɛn t'i la. Fɛn t'e la, a tɛ ne yɛrɛ la. Ka di cɛ ni mun cɛ o. Fo n'i bagara muso fila ye maa kɛ. Hali cɛmannin dɔw yɛrɛ cɛ don, den lankolonw cɛ don. Ah. Naamu, naamu. A bɛ su de falen ni fila ni ɲɔgɔn cɛ. Naamu. Ee bɛɛ Naamu. Nka ninnu doni b'a kan cogo min na, cɛbakɔrɔ lankolon dɔ fana doni b'a kan ten. U b'a fɔ ko ba ka sɔrɔ ninnu fila si tɛ. Naamu. Seyidu Sɔ. Naamu. An ye dumuni k'i ka so, e de ye ne wele dɛ, e de ye n wele fo n ka n'i ka so. Bɛɛ tɛ se ka ne wele ka na i ka so. Naamu, naamu. Min na, e b'a dɔn wa? Naamu. Sigiyɔrɔ tɛ cɛ saman fɛ a fa ka so, kuma t'a Naamu. yɛrɛ ka so ma. Naamu. So tɛ cɛ saman fɛ dɛ. Naamu. Naamu. I bɛ kunnadani min ye ɲɔrɔnkaw fɛ, k'i bɔra yen yan. Naamu. Ɲɔrɔn disa yɛrɛ. Naamu. N'a kɛra o ye sa kɛ. Naamu. N'o tɛ, ɲɔrɔn ka ta tɛ nin ye dɛ. Cɛsiri ni wɔsiji de ye. Naamu, naamu, naamu. I fa bɛ se k'i kunna da ni min ye sisan. Naamu. Ne ye karisa ye, ne de y'i wolo, ne de y'i lamɔ, ne de y'i don kalan na, a banna. Naamu. Nka dusu min bɛ i la, i fa m'o don i kɔnɔ dɛ. I ka den cɛmanya de y'a to i ye dusu ɲini k'o sɔrɔ. Naamu. Nka den caman bɛ bɔra a fa dusu de la. Naamu, naamu. Amidu sɔrɔ kɔni foyi t'i la. Naamu. Wakisɔ den. N nan'i lajɛ. A y'i lamɛn. Jeli. Ah. Dugu jɛ o jɛ, n'i wulila, i ɲɛ bɛ jɔ wara la. Nin ye tiɲɛ. N'i ye sogo o sogo ye o kɔfɛ, i jatigɛ fɛn tɛ. Naamu. Ninnu ye waraw de ye. Anw t'an ɲɛ to aw la ko jatigi wɛrɛ ye na ka se k'anw complexer o. Naamu. Naamu. Aha. Ka tɛmɛli ka hɔrɔnya fɔ. Naamu. San 20 cɛ. Naamu. 20 ans. 2004. 2024. Naamu. Donc o tɛ bi yɛrɛ. Nin ye tiɲɛ. Donc i ni mɔgɔw bɛ jɛ o la. Naamu. Ko bi aw bɛ ɲɔgɔn bolo. Naamu. Ko dɔ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ dɛ. Nin kelen fɔra festival kɛnɛ kan yen. N'aw ko b'o fɔ dɔrɔn. Naamu. An bɛ si yan kɔnɔ. Naamu. Ko dɔ b'o ko la. Bon e ye jeli e fɛn marifatigi. Naamu. Ne y'i dɔn larabi nɔfɛ. Naamu. Ne ye mɔgɔ caman dɔn larabi nɔfɛ. Naamu. Mais ne y'i don fɔlɔ fɔlɔ mun na a ye Naamu. min jira ɲɔgɔn na wulada ni fɛ a ka furu kɔnɔ. Ala de y'i ko diya ne ye ten. O de kama n b'i laminɛ. Naamu. Bon Hayidara filɛ nin ye. Ah. Hayidara ka bonya kɔni tɛ se k'o fɔ. Bon n dɔgɔnin ta. An bɛna se a san kelen ma. Ani Tebeli de kuma na. Ko ne bɛ ka taa Imura la. A ko Tebeli ne kɔrɔkɛ bɛ ka taa Imura la. A ye Tebeli na. A ye enveloppe di ko n bɛ Tebeli ma a caman a y'a sɔrɔ ne bɛ Paris. Ne ye ti yɛrɛ b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ ma deli ka di ne ma. Ah. Ne san 30 filɛ n bɛ ka mɔgɔw sɔn Ala kama maa ma deli ka ne b'a ɲini ka maa di yan. Sidibe. Ayi mɔgɔ t'a di ne ma. Mais a diba filɛ a y'a di. Ko Tebeli kɔrɔkɛ bɛ ka taa Imura la. I sama ma. Naamu. N ko Tebeli ne tɔgɔ ni nin kɛ. Naamu. Wa depuis an jɛra. A tɔgɔ fila fɔ ma n kɔrɔkɛ. Naamu. N kɔni dimina a kɔrɔ dɔɔni. Naamu. Dɔ la fo n k'o fana fɔ dɛ. Naamu. N ka 2018 ɲɛnajɛ nin. Naamu. A ye san wuli n ka yɔrɔ la. Ah. Awɔ. O kɛlen n ko Tebeli fo ka taa ɲɛ jira kile kelen. Ɛ an bɛɛ pɛrɛlen an yɛrɛ fasa ma se ka da. Naamu. An pɛrɛlen diɲɛ bɛɛ bɛ yen. An ka ɲɛnajɛ b'a dan na à 1h30 2h du matin. Fiɲɛ wulila. O don kɛra. Ne ma nin faamu dɛ. O kɛra. Donc fo n k'o yɔrɔnin f'a ye. O ye tiɲɛ. O kɛra n'a kɔrɔkɛ cɛ. O bɛɛ la a ka di ne ye. Parce que mɔgɔ y'i kanu. Ne de ye Tebeli wele. N ko samedi n bɛ fɛ ka mɔgɔ damadɔni wele an ka su tigɛ. Tebeli ko ne yɛrɛ filɛ Tilekɔrɔ mobili t'a la ko ma k'e ma wele wa? Naamu. Ayi ko tɛ se ka kɛ. Ne tɔgɔ tɛ se k'a ka fɛn kɛ ko ne t'i wele. Naamu. Mais hɔrɔnya kelen de don. Naamu. Naamu. N'i ye mɔgɔ kanu i ye kuma min fɔ. Naamu. Kelen de don. Naamu. Ne ye invité yɔrɔ saba la. Naamu. Ministre de l'industrie ye ne ni n terikɛ honorable Abdou Jalil Mansour wele. Naamu. An ka taa fitiri. Honorable de fitiri seli n'an ye. Naamu. An ka su tigɛ. Naamu. Honorable ye ne wele n ko n bɛna sisan. Naamu. N bɛ fɛn dɔ bila so dɔ n bɛ segin. Naamu. Mais n y'o bɛɛ to yen. Naamu. Nin ye hɔrɔn ye. Naamu. N bolila ka taa. Naamu. N ye kolo sen don n sera fɛn gidɔrɔn na. Naamu. Tebeli ye n wele ko non ko yen tɛ ko na énergie yɔrɔ la n seginna tuguni. Naamu. Donc Ala barika la n filɛ a kɛnɛ O kan. ye hɔrɔnya ye. Donc diɲɛ ni hɔrɔnya bɔra la ne ɲɛ tɛ nafa la. Walayi. Maa si tɛ se. Nin ye tiɲɛ. Hɔrɔnya in dɔrɔn de don. Naamu. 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 Donc ne bɛ yafa deli aw fɛ. Naamu. Ne kɔni nana a diyara n ye kojugu n ye n yɛrɛ sɔrɔ yan je suis très content. Vraiment. Hali bi an ka kanu Ala kan. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Walahi. Donc diabolo kɔni n'i ko k'i b'o fɔ dɔrɔn Naamu. i bɛ kɔrɔ de fɔ. Nin ye tiɲɛ. Tiɲɛ don. Parce que ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛɛ labɛn. Naamu. Wa depuis a daminɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo. Aa o tɛ kɛ ten dɛ. Nin ye tiɲɛ. Ko dɔ b'o la. O tɛ kɛ ten dɛ. An tilala sisan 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 o même pas. Walahi. A ye sɛbɛn a ye a dimanche tɛ nin ye bi yan. I bɛ sɛbɛn Ne y'a ko daminɛ ne y'a bila o. Ne m'a ɲɛ. E ma ye o. Ne tɛ se. Donc an bɛ dugawu kɛ hali bi. Suya da. Cɛ in hali bi an ka Ala k'an kanu. Amina yarabi. Ala kana nasi don an Amina yarabi. ka ɲɔgɔn minɛ. Bakari tɔgɔla ɲuman an ka ɲɔgɔn sen bila ka ɲɔgɔn bolo minɛ. A bɛ ɲa. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. Ne nana kɛnɛ kan bi. Naamu. Naamu. A wuli sɔn b'a fɔ ne ye dɛ. Naamu. Ne de y'a fɔ n yɛrɛ ye. Ah. Parce que ne y'ale wele ci wɛrɛ de la. Naamu. Naamu. A y'a yira n na k'a fɔ ko suntigɛ b'a fɛ yen dimanche a bɛ ka t'o préparation de la. Naamu. Ne ko d'accord. Naamu. Après Kawu Dabo ye ne wele n ko Kawu Dabo ma n ko Amizo y'a kuma fɔ ne ye n b'a kalama. Naamu. N ko n'Ala sɔnna an bɛ taa. Naamu. Bon donsow ka kɛnɛ Naamu. ne ka kɛnɛ tɛ tiɲɛ yɛrɛ la. Naamu. N ka taa kɛnɛ tɛ. Naamu. Nka donsow ka di n ye. Nin ye tiɲɛ. Donso kɔni kelen min bɛ yen ni ne b'a lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Naamu. O ye Gɔnifɔ Seguba ye. Naamu. Naamu. Afu den ni Badaramani den. Tiɲɛ don. O y'a ka boli fɔlɔ fo ka na se bi ma. Naamu. Ne b'a lamɛn. Naamu. N y'a kanu. Naamu. C'est vrai. O kɔfɛ tuguni. Naamu. Ala sɔnna ka taa an jɛ mɔgɔ kelen na. Naamu. N'o ye professeur Gawusu Kalilu Berete Ala ka hinɛ a la. Nala den ni Abi den. O Gawusu Kalilu Berete kelen in. Naamu. Don dɔ la a ye n sigi. Naamu. A ye Seguba sigi. Naamu. A ko Serifukɛ ne ko k'i b'a dɔn ko e ye min ye ne ye Seguba fana ye ne ye o de ye. Naamu. Ne ko cogo di tan? Naamu. Ko ŋaniya o ŋaniya b'i dusukun na ka ɲɛsin ne ma, o ŋaniya kelen de bɛ Seguba dusukun na ka ɲɛsin ne ma. Naamu. O kuma lasurumani ye jumɛn ye? Naamu. Larabi ka kalanbulon min n'a bɛ k'a jɔ sisan. Naamu. Ani a ka kuɲana so min n'a y'a jɔ. Naamu. Ne y'a fɔ sɔgɔma. Naamu. Tilegan fɛ 14 heures. Ne Naamu. ye Seguba Sekumar Tembeli ninnu wele ka don ne garan bɛ ninnu. Naamu. An ka Larabi sen bɔ donsongɔni fɔ bɛɛ la. Naamu. Ka sɔnni bɛɛ dabila pewu. Naamu. Hali anw yɛrɛ sɔnni a k'a jɔ. Naamu. F'a ka tila kuɲana so a n'a ka kalanbulon na. Naamu. N'o ma ban, Naamu. an mago t'a ka dɔrɔmɛ na. Naamu. A kɛra. O wuladakɛ kelen. Naamu. Seguba wulila ka s'a ma, a ma taa ni nkɔni ye. Naamu. Ko n ka cɛ nana, n mago t'i ka dɔrɔmɛ la tant que i faso ma ban. Naamu. I ka kalanbulon ma ban. Naamu. An bɛɛ ka ŋaniyaw kɛra kelen ye. Naamu. Donc o kama donsongɔni fɔ. Naamu. N y'a fɔ Sekumar Tembeli ye. Naamu. N ko ni ne bɔra fɛn o fɛn kalama. Naamu. N'o ye Seguba ka ŋɔni fɔ ye, n'a y'a fɔ n ye. Naamu. N seko ye min ye, n b'o bila ka taa d'a ma. Naamu. Naamu. Hali festival tɛmɛnen min filɛ tout de suite. Naamu. Kawo de tun kan ka taa n ka ci lase. Naamu. Mais a y'a sɔrɔ déjà Kawo ka musokɔrɔba banna. Naamu. Naamu. Donc ale ma se ka taa. Naamu. Mais a minisɔrɔ fɔ n ye ko n ka taa. Naamu. Bon, bɛɛ n'i ka organisation don. Naamu. Ne bɛ milieu min kɔnɔ. Naamu. O milieu tɛ ne permettre ka taa donsongɔni kɛnɛ kan. N ye Naamu. taako kelen min kɛ. Naamu. N kɔrɔfɔra a la. Naamu. Ya, a ti komi ɲugun dɔ bɛ fɛn wɛrɛ. Non, Naamu. bɛɛ n'i ka réseau de. Naamu. Donc ne kɔrɔfɔla a la, Ala ko Naamu. tiɲɛ. Naamu. Ɔ mais o tɛ ne bali, ne kanubagaw b'a kɔnɔ. Naamu. Sinon Amidou Sow bɛ wo min kɔnɔ. Naamu. Ah, ne bɛ yen dɛ. Ne tiɲɛ. Parce que ninnu Isu Sidibe, Tembeli, Konare. Naamu. Ne ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn Larabi de nɔfɛ. Naamu. Naamu. Ani Garambe ninnu. Naamu. Mais ne ni Amidou Sow ye ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ an fila si tɛ Larabi dɔn. Naamu. A ma daminɛ bi quoi. Naamu. I y'a faamu. Naamu. Teri don, wa caman bɛ kuma. Naamu. Ne tɛ kuma parce que ne b'a dɔn. Naamu. Mɔgɔ caman fɛn fɔ ne yɛrɛ kan, ale yɛrɛ tɛ kuma parce que a bɛ ne dɔn. Naamu. Donc o bɛ ne n'ale cɛ. Naamu. Isu Sidibe, Larabi de y'a ne wele. Naamu. Isu Sidibe ye ne kanubaga de ye, n jɛɲɔgɔn don. Naamu. Wuli ka taa dɛmɛ. Naamu. Kabulon. Naamu. U ka ko o ko bɛ kɛ. Naamu. Bien vrai que n tɛ donso, n tɛ taa donso ɲɛnajɛkɛyɔrɔ la. Naamu. U ka foyi ti kɛ. Naamu. Hali sisan sisan u ka carte dalen filɛ ne kan. Naamu. I y'a faamu. Naamu. N delila ka tulonkɛ bila Konare la. Naamu. N ka malo bɔrɔ. Naamu. N bɛ segin a kan tuguni, n ka malo bɔrɔ juru b'a la. Naamu. Walahi a ye malo bɔrɛ sɔngɔ ta ka a ye malo bɔrɛ ta ka taa di yan, wa a sɔngɔ a ko ne malo bɔrɛ san ka di ne ma. Naamu. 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 Rasulɛ. Naamu. N b'a fɔ kosɛbɛ a Naamu. ka radio énergie yɛrɛ kɔnɔ. Naamu. N b'a fɔ o la kosɛbɛ. Naamu. Ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. Naamu. Lakɔli ta ye min ye. Naamu. An nana suntigɛ de. Suntigɛ ye barajiba de b'a la. Donc an bɛ Ala deli. Naamu. Mun de bɛ n'an y'a ma suntigɛ. Ala k'a kɛ baraji ye. Ala k'a kɛ hinɛ ye. Ka se a ka denbaya ma. K'a musow kan. Ala ka a n'a musow furu fɔ ɲɔgɔn kɔ. Monsieur Hamidou Sow, cela fait 4 ans de mariage avec votre épouse. 4 ans de mariage. Voilà, en cette date qui marque votre union, monsieur, nous c'est plus que Ok. Nous avons été contactés par votre femme Oumou Koulibaly Ok. pour célébrer ces 4 ans de mariage Yeah. passé avec un époux si valeureux que vous. Vous avez apporté tant de merveilles dans sa vie, tant de belles changements positifs. Yo. Aujourd'hui, monsieur, elle vous dit merci de l'avoir respecté. Ah. Merci de l'avoir honoré devant Dieu et toute sa famille. Ok. Elle vous dit merci. Merci beaucoup. Monsieur, sachez que si c'était à refaire, elle refera ces 4 ans de mariage passés avec vous. Yo. Sachez qu'à aucun moment de sa vie, elle n'a regretté. Sachez qu'à aucun moment de sa vie, elle n'a regretté d'avoir partagé sa vie à vos côtés. Ouais. Et peu importe les difficultés, c'est vrai dans un couple. Il y a des hauts et des bas. Un couple doit forcément être marqué par des hauts et des bas. Ok. Mais monsieur, vous savez, l'amour pardonne tout. Ouais. L'amour supporte tout. Ouais. L'amour tolère tout. L'amour dépasse tout. Et monsieur, vous avez toujours su surmonter les épreuves. Ouais. Vous avez toujours su dépasser les obstacles. Ouais. Votre amour a toujours su triompher face aux mauvaises tendances. Tiens-nous. Merci de se battre pour elle. Merci. Et monsieur, ce qu'elle adore le plus, c'est vous. C'est votre maturité. Ayiwa. C'est vrai, vous n'avez pas eu d'enfant, mais vous l'avez quand même toujours soutenu Deux années. comme un véritable partenaire. Ouais. Je vous dis merci. Merci de l'avoir soulevée au rang d'une reine. Yeah. Elle vous dit merci. Soyez bénis à la hauteur de l'amour que vous avez pour votre épouse. Merci. Ni bɔra tubabukan na, k'u ka mariage san 4, mariage san 4, nin y'o de célébrer tɔ ye tan. Amidu Sɔ ko k'a f'i ye k'a ma nimisa i dɔnni na, ko n'a fɔra an ka segin diɲɛ wɛrɛ kan, k'a b'a ɲini Ala fɛ a ka k'i muso ye, ko fɛn o fɛn bɛ yen gɛlɛya la, ayi, n'o y'ale sɔrɔ, Hamidu, ko o kɛra i tɔɔrɔ ko ye, n'ale nisɔndiyara, i nisɔndiyara. I ma foyi sɔrɔ k'a fusa ale Umu ma. Ko mana gɛlɛya cogo o cogo, a bɛ laban ale Umu ka nisɔndiya de kan, k'i ye furukɛ ɲuman ye, i bɛ mɔgɔ jɛ ɲɔgɔn bɔ. Tɔɔrɔ mun nana ale la, i tɔɔrɔ la, ale nisɔndiyara, i nisɔndiyara. San 4 in kɔnɔ, Ala ma den latigɛ, walima den tun bɛ yen, a tagara, o bɛɛ lajɛlen na, don kelen tɛ yen n'ale Umu kunnadara ni o ye i bolo, i ma jijugu d'ale ɲɛ na, ale ka ɲɛji ma ka kunkolonna ɲigin, k'i ye furukɛ ɲuman ye. San 4 min bɛ yen nɔ, n'o bɛ ka na, Ala k'o nɔgɔya a bɛɛ lajɛlen ye. San 4 camanba bɛ Ala bolo, ko Ala k'o latigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. K'a b'a ɲini Ala fɛ, filiyaji o ka mɛn sanfɛ. Mais Hamidu, k'i ka bila i kun na k'i kun tɛ cɛ o cɛ kan da la, k'ale Umu t'o fɛ. Aa, a ye tɛgɛrɛ fɔ.